Zɛgɛnɛ yɛrɛ ladɔn tuma min na tata tɛ bilata tɛ ni zɛgɛnɛ ladɔn bɔ ka don bolo kɔnɔ ka susu n'i y'a susu n'a jara baraka tɛ k'a la n'i y'a kɛ tasuma la diɲɛ yɔrɔ in na ala bɛ jɛgɛw kusi ma ko dɔnna nin kɛ e yɛrɛ min bɛ yen ko karamɔgɔ tɛ la nin kɛ sa u ka zɛgɛnɛ ladɔn susu ka baraka tɛ k'a la ka kɛ tasuma la n'i y'a kɛ tasuma la n'a sisi bɔra jɛgɛw bɛ sɔrɔ wa n'i ye fɛn min ta ka d'u ma fɛn min ye b'o la ɲɛ na zɛgɛnɛ dili la zɛgɛnɛ dili ka sirijugu tigɛ ka bila zɛgɛnɛ dili ka dabajugu cɛ zɛgɛnɛ dili kɔlɔlɔ i bangenen kɔlɔlɔ kɔnɔ yɔrɔ kɔlɔlɔ ye fɛn ye mɔgɔ bɛ bange k'a sɔrɔ de mais i tɛ bange k'ale sɔrɔ quoi parce que kɔlɔlɔ bɛ cɛ o cɛ kan tu es innocent i bangen'a kɔnɔ olu bɛ sɔrɔ mɔgɔ mansaw mɔkɛw kabila ka côté de la donc n'o b'i kan i bɛ taa zɛgɛnɛ dili bɔ kuru saba n'i ye zɛgɛnɛ dili bɔ kuru saba i b'a bɔgɔ fara siɲɛ ka bɔ a kan ka tigɛ tigɛ k'a don daga kɔnɔ ka ji k'a kan ka tobi n'i y'a ko mumu hali ni kara ni neri bɛ don a b'a wuli bon kara ni neri i b'a dɔn ko zɛgɛnɛ den a kolo o ye duwawu jaabilan ye fɔlɔfɔlɔ moribaw yɛrɛ de tun bɛ wuli kɛ ni zɛgɛnɛ kolo ye n'i ye wuli kɛ ni zɛgɛnɛ kolo ye n'i ye ala tɔgɔ min wuli a la o duwawu jaabi bɛ o de la n'i ka o zɛgɛnɛ den de b'a sisi ka wuli kɛ dama la i bɛ to k'i ka turabu den wele i ka ala tɔgɔ sɛbɛn n'a ye o duwawu kelen jaabi